Jalsa Salana Mali 2024 babu musugandira nyama ya sofa kafe Mali Jalsa Salana a 16ème édition ma odeye an kundigi Muhammadu kishi ani nema baye kera hina ye kanyeshi dafe bela jalema Mali Ahmadiyya nyama ya soko abaw ladone ka foko nyinda ubaro de dogodara ka ben Décembre kalo kile mugani wolofla foka se a kile mugani konondo ma samba fla ani mugani nani kulukoro subanga o fe nino Ahmadiyya ka tere wala ngata lemi me oka Jalsa Salana ye sanyelema ɲɔgɔn ye ba ye min bɛ kɛ silamɛjɛkulu Ahmadiyya fɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ min senfɛ ala wele ni duwawudenw ale ni hakilijigiw bɛɛ kɛ silamɛya ka walana sanimanw kan Ahmadiyya karamɔgɔ jonuw fɛ janima ko o bɛ ala bolo n'an sera ye n'ala kan ka min k'i la k'i ma bɔn sɔn i ma Mahdi la ala yɛrɛ b'o dɔn a y'an ka boli joona Décembre kalo tile 27 fo ka se a tile 29 ma ka kulukoro subangaw fɛ yen sɛgɛrɛ sabula duwawu bɛna kɛ minnu tɛ larusi jɛ fiyewu إن الصحابة كلهم كذكائي قد نوروا sɔrɔ aw bɛ se ka wele kɛ ni nɛgɛjuru sira ninnu fɛ 87 47 98 83 walima 66 36 32 39 an bɛ duwawu do kɛ Jalsa naba kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ye ala ka taa ni segiw nɔgɔya كلهم كذكائي قد نوروا وجه الورى بضيائي